fe kwala momoli fana kɛra bibi na min ye narakaw ye taninga segi o bɛ ka nɔgɔya olu bolo kosɛbɛ sira min kun tigɛra ni y'a san fila ye maa caman bɛ ka se ka tɛmɛ a fɛ nin waati na ka taa u ka baaraw la narana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na armée y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛna to senna su ani tile don o don basigi lafiya maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lafiya cogo min na o hukumu kelen de kɔnɔna na sa min ye wolomasiri tabaw ye u ye wulikajɔ fana kɛ ɲaminakaw olu fɛ yen nin kalo tubabukalo salen tile 23 ka taa bila tile 26 la min ye ɲaminakaw fɛ yen sa wolomasiri tabaw kɔni ka cɛdenw taara yen min ye u ka wulikajɔ ye u y'a kɛ tile 3 kɔnɔna na laɲini tun ye min ye sa bamajɔlen n'u ka wale kɛba fɛn fɛn bɛ o wocɛw kɔnɔna na ɲaminakaw fɛ yen minnu kɛlen ka dugudenw yɛrɛ bali k'u ka baara kɛ u sago la u ye ba bolo bɛɛ lajɛlen minɛ sa ba fan fila bɛɛ lajɛlen ka bin ye mɔmɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fala ye a nana ye k'a fɔ u ye jagamu minɛ yen o jagabɔrɔw u taara k'olu to han moto 10 armée sera k'i bolo da o kan min ye tulu bidɔn ani essence bidɔn a b'a fɔ ma ko 20 litres o 25 malo ale bɔra 30 n'o ye 100 kilogramme ye arajo taliki waliki dɔ ani minɛn wɛrɛw u taara ka ninnu bɛɛ lajɛlen to u kɔ koyi taji fana o fana tun bɛ yen ka taa se moto 10 ma ɲaminakaw fɛ yen armée sera ka nin baara in kɛ wa fana u y'a yira sa ko darawulili fana bɛ senna sabula u ka ɲɛmaa dɔ tun bɛ nin waati in na sa o kɔni kɛlen don ka duuru don fiɲɛ na nka nɔfɛmaa caman olu bɛɛ lajɛlen bɔra baara la wa dugudenw yɛrɛ bɔra k'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ɲaminakaw fɛ ka wolomasiri tabaw fɔ kuma tɛ samiya setɔ min filɛ nin ye nin n'a to olu ka se ka taa kungo la ka se k'u ka baaraw kɛ u ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa min ye sɔrɔdasiw minnu bɛ pankuru ko ɲɛnabɔ olu ka marabolo sabanan hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ taa fo motikaw olu fɛ yen min ye dagafalen o de kɛra nin kalo in tile 30 commandant min tun bɛ ko kunna sa n'o ye commandant d'aviation Alu Kulubali ye ale ye a jɔyɔrɔ di maa min ma nin waati na sa o ye colonel d'aviation Adama Dɛma Danbele ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa gouverneur ale ka yamaruya kɔnɔna na mara kamabɔbaw ni mara sinsinbaw ni baarakɛla minnu bɛ yen ka taa fara wolomasiri tabaw yɛrɛ ka ɲɛmaabaw kan n'o ye inspection maaw ye armée de l'air hukumu kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa min ye colonel Makan Fofana ye ale yɛrɛ de kɔni nana sa ka jɔnjɔn minɛ maa min bɛ yen n'o y'a jɔyɔrɔ bila k'a di maa min kan ka na min ye wolomasiri taba minnu bɛ o yɔrɔ la k'olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen sinsin fala ye n'i ye nin yɔrɔ in jateminɛ a nafa ka bon kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka baara la kuma tɛ cɛncɛn fo ka jamanaw olu baara hukumu kɔnɔna na o de la sa a yirala k'a fɔ min ye nin yɔrɔ in ye kibaruya caman tɛna d'a kan han an tɛna an da don a bɛɛ la an bɛ bɔ n'an yɛrɛ ye minɛn minnu bɛ yen baara minnu bɛ kɛ yen a kɔni nafa ka bon kosɛbɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la cɛncɛn fo ka jamanaw olu dɛmɛni na maakɔrɔ min nana a ko ni ala sɔnna a ma a n'a cɛsiri k'a jija min ye baara ye ka se ka dɔ fara a kan su ani tile nin tun ye kibaruyaw ye an ye minnu sɔrɔ wolomasiri tabaw ka gun kan an'u ka kiimɛli minnu kɛra dɔgɔkun in ni kalo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni diripa ale ka laseliw ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye min ye kalanko ta nasira fɛ ani dɔnniko ta nasira fɛ kafag ni ale ye dɔnni basigi yɔrɔ belebeleba an ka jamana kɔnɔ faransikan ani arabukan na sa olu ye soutenance belebeleba kɛ kunungo u yɛrɛ ka kɛnyɛrɛ ye université kɔnɔna min sigilen don farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka kalanden fila olu ye master sɔrɔ a fila bɛɛ lajɛlen ye kongoka ye fala ye olu nana sa ka n'u ka kimɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yan min ye écoleden 5 ɲango olu fana ye soutenance kɛ professeur minnu tun bɛ kɛnɛ kan ani maa mafalenw bɛɛ lajɛlen u y'a yira sa k'a fɔ ko kafagi fala ye n'i ka dɔnni maralen b'i bolo
taa n'a ye ninnu fɛ yen a mana kɛ diɲɛ kan o kan na u b'i dɛmɛ maaw ka se k'a lakodɔn nin kalanden fila ninnu ye baara kɛ anw fɛ yan k'u ka ɲinini tɔw dafa wa u ka sɛbɛn o dir'u ma kununko Famara Berete ale tun bɛ université privée in ale kɔnɔna n'o ye franco arabe ye. Mention très bien. Ni ma flawe ore soro ou ka soutenance la master ou kelen ko fe ka donya nyuman soro sanfɛ kalanso université privée africaine franco-arabu UPAFA kalanso la. Ni ma fila nunu ye kongo ka denw de ye o mun bɛ UPAFA ka sanfɛ kalanso ɲumanya sɛbɛntiya bawo kalandenw bɛ yen ka bɔ jamana 16 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ wa boloɲɔgɔnmaw bɛ o ni jamana caman sanfɛ kalansow ni ɲɔgɔn cɛ kalan ɲumanw kama. Vraiment bara nyana kosɛbɛ parce que billet domba de bi an ye soutenance de ke master la soutenance master et puis soutenance ni na mɔgɔ étudiant bɔra Congo u bɔra Congo RDC mɔgɔ dudu na u nana soutenance ke ima yɔrɔ ka jan ka bɔ fo Congo kana Mali la a b'a ka fɔ Mali la an ka zone AS a b'a ka fɔ vraiment problème te sécurité be problème foyi tɛ u nana u b'u ka master ke en sciences économiques ni master bi de soutenance bi ni sini mercredi ani jeudi donc u y'u ka mémoire présenté membre de jury bɛ an ye partenariat kɛ ni université caman ye Bamako u participera et étudiants u ye baaraba kɛ u ye baara kɛ vraiment u ka tabiya la u ka jamana taabolo la vraiment a kɛra ko ba de ye a b'a de ka vraiment étudiants nana u y'a faamuya k'a fɔ Mali la bɛn bɛ yen Mali la vraiment culture bɛ yen ils sont très contents jamana 16 de b'a kɔnɔ jamana 16 olu étudiants bɛɛ bɛ na kelen Mali la kana soutenance kɛ dɔw fana b'a k'u ka jamana na parce que an ye présentation kɛ jamana 16 la et caman b'u ka soutenance kɛ o jamana ninnu na. UPAFA master mɔgɔw ka nin soutenance in kɛnɛ kan maa caman bɔra ka taa lamɛnli kɛ kalandenw ka ɲininiw la i n'a fɔ karamɔgɔbaw kalanden somɔgɔw ani sanfɛ kalanso kalandenw caman. Sɔgɔmada na u wele ko soutenance bɛ a nana ne nana diyara n ye bon u ka baara kɔnɔna na n bɛ professeur Jara fɔ waleɲuman dɔn ne ni Jara bɛ baara la a mɛnna ni ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ Jara ye futuna wele an fɛ Mali kɔnɔ yan Mali yɛrɛ tɛ Afrique bɛɛ université dayɛlɛ ka jama wele ka na les Togolais les Congolais les Rwandais bɛɛ ka na soutenance kɛ yan o fana futuna wele an fɛ vraiment ne kɔni a diyara n ye n'Ala sɔnna ne yɛrɛ mun bɛ ne kɔnɔ ne yɛrɛ promoteur de écoledenw bɛ ne bolo n'Ala sɔnna n'u passera bagi la n bɛna di Jara ma pour que u ka kalan kɛ. Soutenance in kɛnɛ kan jalatigɛbaw ni o ye jury ye a bɛɛ lajɛlen tun ye kalanfa jolenw ye ka bɔ kalansoba caman kɔnɔ ani jamana wɛrɛ minnu y'a seereya k'a fɔ kalandenw ka ɲinili ɲɛna kojugu u ka baara kɛcogoya ye o nimisi wasa o la k'u bɛ dɔnniya ɲinibaga bɛɛ wele ka ɲɛsin kalanso in ma yaasa ka taa dɔnni kologirimaw sɔrɔ kalan bolofara caman kan. N'an bɔra dɔɔnin na an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko min ye Tchad jamana ɲɛmaa ye n'o ye maréchal Debi ye ale ye maa ci ka na général d'armée Asimi Goïta fɛ yen maa min ni o nana sa Mahamad Idriss Debi Itno ale tɔgɔ la a nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a ka Mali wele ka taa kɛnɛ ka kɛnɛ min n'o ye farafinna ka jiko kuma nana sigi kɛnɛ min ka juillet kalo tile 15 n'a tile 16 njamina a bɛ kɛ yen n'o o ye Tchad yɛrɛ faaba ye. Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa min ye Fatim Ali Jine Garfa ye ministre min bɛ u ka ministre min jamana ni jamana cɛ siran bɔ nagakɔrɔ baaraw la ani farafinna ka kɛnɛya ani Tchadien minnu bɛ kɔ kan olu ka ko ale de b'o ɲɛnabɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Idriss Debi mama ye a ye a ci ka na fɔ Asimi ye olu bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ min sigi jiko ka farafinna ka jiko gɛlɛya min bɛ farafinna la a ka di u ye Mali jamana ɲɛmaa a ka ye a kɛnɛ kan i n'a fɔ farafinna jamana ɲɛmaa dɔw bɛna ye cogo min na baabu in kan ka kɛ nin kalo in tile 15 n'a tile 16 min ye Tchadikaw olu fɛ yen baabu ale tilal'o la tuma min na sa a ye laseli kɛ kunnafonidilaw ye jɛrɛ in nafa min bɛ a la ani miirinaba min b'u la n'olu farafinna ni cɛncɛn fo ka jamana bɛ se cogo min na k'u ka jiko matarafa kɔw ni baw ni min ye barajikow ye k'olu bɛɛ lajɛlen sigi segin kan ka filalan kelen sɔrɔ dɛmɛbaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na min ye u ka ministre muso ye a ka kuma ye tali kɛ nin na nin ko in a yirala sa k'a fɔ ko Mali ale ni Tchad
bolo ni ɲɔgɔn man b'u ni ɲɔgɔn cɛ bila ko tɛ kabini lawale la wa Cadi ale ni Mali u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn dɛmɛ gɛlɛyaw gɛlɛmanw olu waati o kɔnɔna na n'an bɔra Cadikaw fɛ yen an bɛna Bamakɔ dugu kɔnɔ Anazɛri ko ale bɛna dɔgɔkun damadɔ baara sigi sen kan min b'a to sa sirabaw ka sa maaw bɛ se ka mina ka siraba kɛrɛfɛla minɛ k'a kɛ feerelikɛyɔrɔ walima k'a kɛ baara wɛrɛw kɛyɔrɔ ye u bɛ se ka o labila cogo min baabu in a kɛ kun ye sa circulation na n'o o ye sirabaw kan n'a ye taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wɔlɔfɔbugukaw fɛ yen studio tabani maaw ye ɲininkali kɛ maa minnu sigilen don kɛrɛfɛdaw la ani minnu bɛ ni moto jɔlen n'u bolo ani maa minnu kɛlen ka garaziw kɛ ka mankan sigi tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen o gɛlɛya olu caman y'a yira sa ko waleya in kɔni ka ɲi nka olu b'a fɛ kɔn ka kɛ u ka fɛɛrɛ sɔrɔ minɛn minnu bɛ yen n'olu olu cɛ u ka se k'olu cɛ ka bɔ yen joona k'a sɔrɔ degun ma ye a ko la dɔw ko ko bila ka sɔrɔ ture ma ɲi min ye waleya in ye k'u ka waa ma joona n'o tɛ samiya donnen don ka ban nin baara sugu k'a ka gɛlɛ maa dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ min fɛ bi jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka gudɔrɔnw yɛrɛ de dilan gudɔrɔn ɲuman ka dilan fɔlɔ min ye kɛrɛfɛla ye o wulili o tɛna kɛ baasi ye sabula gudɔrɔn sigi cogo ni gudɔrɔn dilan cogo yɛrɛ b'a to maanifin i kan ka sigi hakɛ min na i b'o dɔn ko n'i ye yɔrɔ caman jateminɛ bi maa tɛ maa ɲininka ka bɔ i sigi i ka n'i sigi yan o sababu ye min ye sabula jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen ka bɔ lawaleya wa min ye finitigilakaw ye o b'olu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi baara min bɛ sen na sa a kan ka kun cɛ fo juillet kalo tile 5 o tɛ sinikɛnɛ yɛrɛ ye sa wa min ye sirabaw kɔni fala ye ninnu sera anw ka yɔrɔw la fiyewu an na tila ka taa turu cɛ ye o zen ani kamera de bɛ taa o an t'a kɛ tɛmɛsenna ye koyi ani kamera de bɛ taa sisan an bɛ taa an ka marabolo n'an ka togodaw olu kibaruyaw kɔnɔna na min ye yuwarukaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ sogo kɔni n'o ye 5 ni 50 ka taa se 600 ale ma min ye dugudenw ye u y'a yira kosɛbɛ yuwaru dugumisɛnw ka na ni bagan ye duguba kɔnɔna na waati min na min ye sogo sɔngɔ yɛlɛla nin cogo in na o dugusajɛ bɛɛ lajɛlen jɛgɛtigiw fana ye dɔ fara u ta sɔngɔ kan a gɛlɛyara mototigiw minnu ka moto bɛ mankan bɔ fala ye a kɛra y'a lawula kama de o a kɛra i ka moto dilannen don n'a ye o min ye Kayi mɛri ye a don a la dɔw kɔni ta bɛ olu ka moto o n'a nana ko wa hali o bɛɛ n'a ta fana olu tigilamaw fana a bɛ se ka ɲini u fana fɛ u ka bɛrɛ don u ta la mɛri kɔni ko nin waleya in a bɛna na timɛli daminɛ wasa Tapa Uri Dɛma Jalo fala ye ale de kan k'a latimɛ han n'o ye polisi directeur an yɛrɛ b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri la Kayi a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kabini a taara baara taabolo a ka ɲi Kayikaw olu fɛ yen Anazɛri fana bɛ Kayi fala ye o fana ye wuli ka jɔ daminɛ sa Kayi kɛrɛfɛlaw la mobili minnu jɔlen don ni tigi tɛ u la ko ka tigi ɲini u la u bɛ se ka bɔ sirabaw kan cogo min na baara in daminɛna kalo tile 30 a bɛ tun cɛ nin kalo in tile 5 min ye siraba yɛrɛ dɔgɔla don o de hukumu kɔnɔna don dɔgɔkun kelen min sigilen don siraba ka ko kunna ni o baaraw daminɛna ta ko 22nan ko ɲinan ta kun ye o ye Kucalakaw fɛ yen min ye plaki kun fɔlɔw ye olu dili daminɛna mototigiw ma kalo tile 25 min ye maa 750 Kucala kɔnɔna na fala ye olu kɔni kun taar'u ka sɛbɛnw da ko ye moto sen 2 ni sen 3 olu y'olu da o kɔfɛ sa sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ sa 750 o ɲɔgɔnko o sira ka taa la min ye 400 ye o kɔni bilalen n'o ye bi a yɛrɛ sa ka fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen na sa mɔgɔ minnu y'u ka plaki sɔrɔ o ye 31 carte grise min ye procès verbal minnu bɛ yen n'olu sɛbɛn bɛ ka sɛgɛsɛgɛ o ye 150 ye a yɛrɛ sa ka fɔ ko moto kɔni kun fɔlɔw maa minnu garisɛgɛ jara n'olu ka sɛbɛn don joona olu ka plakiw dir'u ma wa baara in bɛ to sen na sa min ye Kucalakaw fɛ ani Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fo kalo 6 a kun bɛ sɔrɔ ka cɛ o hukumu kɔnɔna na Bafula bɛ min ye sange suli dili baaraw daminɛna kunna siniko min ye ka sange sulen di maaw ma fu falakiw bɛ se ka si a kɔrɔ cogo min o la sa tile 6 baara don o fana bɛ kun cɛ juillet kalo ale tile 5 baara in kɔni bɛna to sa min ye Bafula bɛ yɛrɛ kɛnɛyaso kɔnɔna na sa n'o ye kɛnɛyaso 25 ye n'a mun filɛ nin n'o ye sange sulen sa 115 202 o bɛna rangata ka taa di bɛɛ lajɛlen ma ni ye maaw ye sa maa minnu kɔni bɛ yen n'o ye dugudenw ye n'olu yɛrɛ hakɛ dannen don nin ko in na o ye 200 ani 978 ye waleya in kɛ kun ye min ye sosokinda an bɛ se ka kisi a ma cogo min na Mali a n'a jɔnjɛkulu ka taa fara sa min ye catholique relief maaw ka olu sɛmɛ nin baara in ale la fala an ka jamana ɲɛmaaw télévision so min bɛ n'a fɔ ma ko télé sud k'o fana ka kasa kuru sabula k'a ye kibaruyaw di kibaruya minnu bɛ yen bi ni olu tɛ olu ka wa ale yɛrɛ kɔni bi yan nka a tɛ kuma d'anw ka ɲɛmaaw ma dɛ
ale kɔni b'a sagonata de fɔ min ka da ye k'o fɔ Mali jamana ma k'a sɔrɔ a ma sɛgɛsɛgɛli kɛ a ma foyi kɛ o la sa ko a mɛnumɛn bɛ bɔlɔbɔlɔ sira fɛn fɛn kan yan sa ko ka baara k'ale jɔ. Ministre bɛ malidenw minnu bɛ kɔ kan ale ye kiimɛli kɛ jamanakuntigi ka san 5 hukumu kɔnɔna na Musa Aga Atayɛri y'a yira sa ko baaraba minnu kɛra sɛbɛnko ta na sira fɛ min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka lafiya cogo min na min ye san 5 tɛmɛnen na sa a y'a yira sa k'a fɔ ko maliden 62,770 o de kɔni sera ka lasegin ka na so sefa wari miliyari 56 o de donna o la min ye san 5 jamanakuntigi ale ka mara o hukumu kɔnɔna na. Musa Aga Atayɛri a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu dɔrɔn ka baara tɛ ale ta ye farafinna ka kelenya min ye san o san sa farafinna tɔgɔla don bɛ sigi ani farafinna ka den minnu bɛ yan ale n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka baara kɛ. O b'an sɔlɔ ka taa n'an ye kɔkan kibaruyaw la an b'o daminɛ ni Burkina Faso kaw olu fɛ ye. Burkina Faso kaw fɛ fala ye kalanden o kalanden ne kɔni ye kalan kuncɛ k'i kan ka bɔ Burkina ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ la n'i bɛ bɔ k'i sara jamana sanayɛlɛ kalanso ministiriso la yanni ka taa i ka kalan in na n'o tɛ n'i taara ka na ten i ka diplôme k'a tɛ se ka kɛ ka baara kɛ Burkinakaw fɛ yen dɛ. U y'o yira k'a yira sa k'a fɔ ko maa n'i bɛ bɔ i sara olu la sa yaasa i ka taa kalan min kɛ a ka lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ nafa ɲɛ jamana ye n'o y'a sɔrɔ jamana ka nafa bɛ sɔrɔ a la o jamana mago b'a baara la i na bila ka taa n'o tɛ fɛɛrɛ na ɲini i bɛ se ka bila ka taa min na min bɛ jamana nafa k'o o baara kɛ Burkinakaw fɛ yen. Ghana jamanakuntigi ale bɔra ka sangafo kɛ maa 12 min fatura jiwoyo ye tiɲɛniba min kɛ Akara kɔnɔna na min ye John Dramani Mahama a ma dan o ma min ye dollar wari miliyɔn 26 a ye o kɔni di sa k'o ka kɛ ka labɛnni kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni olu kɛra degun ye yaasa siɲɛ wɛrɛ sanji mana na maaw kana don kurun kɔnɔ Akara ale dugu kɔnɔna na k'u bɛ taa maaw ni kisi maa minnu fana sigilen don siraw kan maa minnu bɛ n'olu kɛlen ka taa so jɔ yɔrɔw la jitɛmɛ sira bɛ Ganakaw olu fɛ yen jamanakuntigi o y'ale ka kumakan ye. Sudankaw fɛ yen min ye jɛkulu ye sa n'o ye baɲumankɛ jɛkulu ye olu y'a yira sa ko jɛkulu senteliman min bɛ yen n'o kɛlen ka maafa boloda bi k'o ye maafa cɛjugu kɛ fo ka taa se siya woloma maafa ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Darfurkaw fɛ yen a ɲɛmaaw k'olu kan ka ɲini sa k'u nɔ minɛ i n'a fɔ maa minnu ye waleya cɛjugu kɛ ka ɲɛsin jo sariya ale hakɛw ma. Faransikaw fɛ yen mara ɲɛmaaw ni u ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ san wɛrɛ Faransikaw fɛ yen k'a bɛna kɛ avril kalo tile 18 ale ni mai kalo tile 12 tako fɔlɔ ni tako filanan kibaruya in bɔra kunungo u ka jamana marayɔrɔ so yɔrɔ a ko kɔni kɛra sa i ko to binna nugu la sabula maa caman kun sigilen n'a ka sa k'a fɔ ko min ye nin ko in ye ko a kuma tɛna fɔ nin waati na ka sababu kɛ gɛlɛya ye nka Faransikaw minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ ko ɲɛdɔn sariya ko ɲɛdɔn olu ko balana foyi tɛ nin na don dɔɔnin don hakɛw dɔɔnin wuli waatiw dɔɔnin politikimɔgɔw b'a dɔn min bɛ sen na nin waleya min bɔlen filɛ ka bin nin ye sa a b'a yira sa k'a fɔ ko mai kalo tile 2 ni o bɛ bɛn 1er mai ale dugusajɛ ma kalata fana bɛ yen o kɔrɔ ko baarakɛlaw olu ka ɲɛnajɛ dugusajɛ Faransi san 2027 o na kɛ kalata fana ye u na baara kɛ kɛlɛko ta na sira fɛ Ukraine k'ale kun y'a yira sa k'a ye tiɲɛni don Irisilakaw kun Irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko daluya foyi tɛ min b'o yira k'a fɔ ko o waleya in kɛra min ye k'olu ka pétrole dilayɔrɔba k'o tiɲɛni ko kuma tɛ tiɲɛ bi o tɛ tiɲɛ sini ko wa ko sabula ko daluya tɛ u bolo mun bɛ se k'a fɔ ko b'o yira Irankaw labɛn bɛ sen na sifinw olu wulilen don k'u jɔ musojɛkulu jamanadenw maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ bɛ olu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛnnen don Iran ka sini ni siniɲɛsigi ma k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn sabati yaasa u ka gidi ale ka janaja baara minnu kan ka kɛ u bɛ se ka sen don o la cogo min na bɛɛ kɛlen don k'i ka fɛɛrɛ tigɛ fini sugu minnu kan ka don kuranɛ minnu kan kunnuntunnun kɛliw ka b'o ɲini fo ka taa se u ka kalan kuncɛli ma sisan. Jeudi tribunal dɔ y'a yira sa ko nɔminɛli a b'o ta k'o ɲɛsin Google ma Google ka miliyari 1 ani miliyɔn 30 sara euro wari la ko sabula k'a kɛlen don ka tunɔmadani min kɛ ka tunɔkantɔnɔ ɲinini min kɛ olu fɛ yen a bɛ ka taa dan sigi olu yɛrɛ ka yentaw la o la sa min ye Amɛrikɛnw ka nin masinba in ye n'o ye Google ye ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ n'a ye k'a ɲɛmɔgɔ ko nin tɛ se ka bɛn dɛ jago hakɛ minnu sigilen don bɔlɔlɔ sira fɛ ko Suèdekaw ka tribunal y'o sɔsɔ nka Suède y'a yira sa k'a fɔ diɲɛ sariya foyi t'olu ka jamana kɔnɔ sariya ɲɛ o de bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan. États-Unis kaw fɛ Cour suprême fala ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye musolakaw ye nka i b'a dɔn muso dɔw bɛ yen u cɛ sawuraw ka bon n'u ka muso sawura ye ko olu
k'u sen tɛ se ka don musow ka ɲɔgɔn farikolo ɲɛnajɛ la tuguni dɛ. min ye Américain ka Cour suprême ale de y'o fɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa maa kɔni bɛ yen e ye muso de ye nka i ye ɲɛɲɛna bɛ komi cɛ e ni muso tɛ se ka farikolo ɲɛnajɛ kelen kɛ tuguni i bɛ taa cɛw ta de la sa aw bɛ aw bɛ taa damana ta de sigi sen kan nka aw ni muso kɔni tɛ jɛ k'a kɛ a kɛra université kɔnɔna ye a kɛra ɲɔgɔndanbaw ye o Trump y'a yira ko nin ye seba sɔrɔlen ale fɛ ko sabula k'ale tun ye nin kuma in fɔ a mɛnna ko min ye laadaw ni tabiyaw ni jamana kɛcogow ye maaninfinw kɛcogo k'u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ sabula Amérique ye jamanaba ye jamana min ye tabiya fana jamana ye k'u kana ɲinɛ o kɔ cogoya si la n'an bɔra yen an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na min ye coupe du monde ale kɛnɛ kan. Sama mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Coupe du monde ale kɛnɛ kan min ye Anglais ka tɔn ye n'o ye Angleterre ye Belgique ni États-Unis olu y'u ka billet sɔrɔ ka taa min ye 8e de finale ale kɛnɛ kan jaabiw olu filɛ nin ye min ye Anglais ye n'o ye Angleterre ye ale ye se sɔrɔ Congokaw kan n'o ye Congo Brazza kɔrɔ ye Congo Brésil Zaïre kɔrɔ ye 2-1 nka ko jasiran bonyana kosɛbɛ wara sababu ma n'o ye Anglais ka tɔn tɔgɔ ye olu ni jaramangana tun bɛ ɲɔgɔn na min ye kabi sanga 7 na grâce Brian Chinepa ale de kɔni nana cɛlu gosi sanga 7 na k'a ta o la sabu ka taa se sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma 1-0 nka min ye maa ninnu ka ŋanaminɛŋana ye n'o ye Harry Kane ye ale nana cɛlu dasi sanga 75 na ani sanga 85 na ndulatan yɛrɛ tɔ tolen sanga 5 ye Anglais kɔfɛ sa ndulatan min ye Angers an ɲɛna o kɛra Senegali ale ni Belgique ye Senegali kɔni kɔnna ka 2-0 kɛ Belgiquekaw la ndulatan tɔ tolen sanga 5 ye u wulila k'u jɔ koyi n'o y'a sɔrɔ Ismaila Sarr ale kɔni ye cɛlu dasi ale ni Habib Diarra olu ye cɛlu dasili kɛ sa ballontan ɲuman b'a la min ye Romelu Lukaku ye mɔnɔbɔ daminɛ fara ninnu ka gardien tɛ foyi ye wɔlɔfɔw ka gardien u ka Mendy wuli k'a jɔ han n'u bɛ taa bɔbɛrɛkɛ don a la bɔbɔw fɛ u ka taa n'a ye bɔbɔw fɛ u k'a furakɛ dɛ u bɛ so ka ban nafa u na siɲɛ wɛrɛ t'a labɛn prolongation kɔnɔna na bi filanan in kɔni ye gardien nɔ ye fala ye attaquant ni défenseur ɲɔgɔnna e bɛna fara olu kan ni fara olu kan kɔnɔ u bɛ bɔ min na i b'o dɔn o la sa min ye Talisman ye ale sera ka na penalty fana sɔrɔ tuguni u ka penalty fala ye a kuma ka ca dɛ u kɔni y'a di Lamine Camara ale de kɔni ye ni cɛ ferekera ɲɔgɔn na min yɛrɛ ferekera ɲɔgɔn na dɛ o yɛrɛ de nana ka na penalty don koyi 7-2 min ye Belgiquekaw ye olu bɛ ka sɛbɛn sɔrɔ ka Bosnie-Herzégovine ale juguya la nka Américains ka cɛlu dasiba n'o ye Florence Balogun ye ale yɛrɛ tila ka carton rouge ta tuguni carton juguba fala ye a yɛrɛ ka ɲiniko don cɛ tɛmɛnen ka ban i bɛ taa tɛlɛ kɛ o la u ye carton d'a ma rouge ale bɔra nka o bɛɛ n'a ta Américains tila ka na bi filanan don o de kɔfɛ koyi k'a ban pewu 2-0 fɛn minnu bɛ sa ni olu kɔni ye maaw dabali ban dɔɔni nin ko in na o ye k'a fɔ cɛlu min dasira sanga 124 na Talisman ale fɛ n'ale ye Belgiquekaw ka kalamani segin u ka jalatigi fana don cɛlu min donna ndulata coupe du monde n'a donna
retard la ni celu bɛɛ ye o celu de fala ye min ye Lukaku ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɔra u mɔli ji la han ko tɛgɛ dɔ bɛ yen ko n'o ma fara i ɲɛkɔrɔ fala ye k'i t'i ɲɛ yɛlɛ ka lajɛli kɛ k'o de y'olu sɔrɔ ko n'Ala sɔnna a ma k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ k'o tɛna kɛ tuguni min ye Idrissa Gueye ye Senegali ale bacilen kɔfɛ u ka milieu de terrain a ko ale ma dɔwɛrɛ kɔni fɔ dɛ nin ti maa wɛrɛ nɔ olu ka entraîneur kɔ koyi ko entraîneur de match in bɛɛ tiɲɛ ko wa ko ni entraîneur de bɛ yen ko ale kɔni ka Senegali équipe nali ale b'o jɔ fɔlɔ ale bɛna i yɛrɛ lafiya bɔlɔlɔ sanfɛ fala ye maaw tun bɛ k'u ɲagali labɔ Senegalikaw la ko komi penalty de sɔrɔla Coupe d'Afrique finale la u bɔra terrain kɔnɔ ko kununko ko munna k'u ma bɔ ko ni bɔli ye ko munna ko kununko k'u ma bɔ ko pour que cɛ ka penalty cɛ ko waati kelen na penalty dayɔrɔ u ka cɛ dɔ ta n'o ka t'i ten da o kan k'o yɔrɔ jɔsi ka bɔ yen cogo si la ko ko peinture min b'a la ko fɛn ma bɔ yen dɛ k'a tora a nɔ na ye min ye Belgicaw ye olu nana k'u ka cɛli kɛ Harry Kane ale fana donna Coupe du Monde tariku kɔnɔ kununko fala ye i b'a dɔn Coupe du Monde na bidonnabaw bɛ yen Pele ninnu olu b'a bila waati min Pele tun bɛ kununko a ye cɛlu min dasi o b'a to sa a ka tɛmɛ Pele la nka min ye bidonnabaw ye halisa Lionel Messi ale de bɛ sanɲɛ ka tila ka Mbappé da o kan min ye Alimanw ka close ye o fana dalen don o kan olu ye cɛlu dasilabaw ye Coupe du Monde kɛnɛ kan bi san ndolantan fila o de bɛ yen ndolantan fila minnu bɛ yen yanni bi ndolantanw cɛ fala ye maa minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la an b'o di mɔgɔw ma Canada ale ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ samedi nata n'o bɛ kɛ nin kalo in tile 4 ye o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 min ye Paraguay ni Faransi o bɛ taa o don kelen na nka o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 23 Brésil ni Norvège o ye karidon ye kalo tile 5 nɛgɛ kanɲɛ 22 min ye Mexique ni Angleterre ye o ye ntɛnɛndon ye kalo tile 6 o bɛ kɛ sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ fɔlɔ filanan waati la n'o ye 2h du matin ye o mana bɔ yen sa États-Unis ni Belgique o bɛ taa mardi n'o ye kalo tile 7 ye o fana bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 2 waati ni Ala sɔnna a ma ndolantan tɔw mana ban an na tɔw ka jaabi di bi aw bɛ bolo la dɛ Autriche ni La Roa Lamine Yamal n'a bɛ se ko la bi y'a dɔgɔ duman ye fala ye o mana bɔ yen cɛkɔrɔba jugu fila ka tɔn min ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Modric ale ni Kroos ye u fila bɛɛ lajɛlen nin y'u ka Coupe du Monde laban ye fala ye kɔrɔ kɛra Modric yɛrɛ ka fisa ni Cristiano ye Modric bɛ munumunu fala ye ko denmisɛnninw caman nana ka bɔ Espagne k'u nana Lamine Yamal senkɔrɔma dondoli la han ko sabula ko min ye Lamine Yamal ye k'a dɔgɔnin de ko ka d'a ye kosɛbɛ a dɔgɔnin ncinin k'o de ko ka d'a ye kosɛbɛ o n'a terininw ani denmisɛnninw caman k'olu nana ka bɔ Espagne u ye welewelemada kɛ ka maaw bila sabu mun bɛ se k'a to u ka donni bɛ nɔgɔya Américains ka maa ɲɛmaaw ko ni maa dalen d'u kan olu ma degun k'a ko la ko wa k'u bɛ se ka na min ye Yamal ka na ale senkɔrɔma don ko sabula ko denmisɛnninw ka ko ka d'a ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka Coupe du Monde timɛ ko ɲuman jira an na anw kɔni jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya a la dɛ an tɔ tora jɔn de sa Algérie ni Ghana o tɛ an tɔ ye 4 yan n'an sera ka 2 sɔrɔ 1 sɔrɔ ka fara Maroc kan o bɛ ɲɛ o Algérie bɛ yen Ghana